Balima burkinabéw, aw ni ɲɔkuma. Très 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 urgent depuis le Burkina Faso, Ouagadougou. Bi ye mercredi 3 décembre 2025. Ayiwa, an ye information fila de sɔrɔ Burkina Faso. Burkinabé bɛɛ ka kuma in lamɛn, c'est très important. An ye information fɔlɔ-fɔlɔ sɔrɔ. Ayiwa, ko Burkina alimami mɔgɔ saba, ko olu minɛna k'u don kaso la. An y'a ye Jean Baptiste Zongo, Ali Sabadogo, burkinabé dɔ bɔra ko tiɲɛ tɛ kuma in na. Alimami ninnu fila, an ye photo dɔ ye ko alimami mɔgɔ saba minɛna k'o don kaso la, ko parce que ko a fɔra ko an ka pratique ancestrale k'u y'u opposé la, ko ta mɔgɔ ninnu ayiwa, ko talibanw fana taara Burkina Faso, k'u ni capitaine Ibrahim Traoré ɲɔgɔn ye. N'aw ɲɛ bɛ photo in na, ko ni photo in ye intelligence artificielle de, ko tiɲɛ t'a la, ko tiɲɛ tɛ photo in na. Ayiwa, mɔgɔ caman y'a démenti ko tiɲɛ tɛ, parce que an b'a dɔn ninnu ni bonbonsijan ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama quoi, tu vois. Donc o bɛɛ fɔra. Donc an bɛna don détail kɔnɔ. Donc ko talibanw taara Burkina, ko tiɲɛ t'a la dɛ, ko c'est ko c'est faux, c'est pas vrai, tiɲɛ tɛ. U kɛlen bɛ ka capitaine photo dilan cogo dɔ la, tiɲɛ tɛ kuma in na quoi, c'est fake news. Donc sisan an bɛna kuma yɔrɔ jumɛn de kan? U ye information dɔ bila, n bɛna information in kalan tubabukan na, maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kalan mɛn fɔlɔ. Voilà, ko trois guides religieux musulmans jugés et condamnés à cause de leur prêche contre, voilà, a filɛ nin, ko le procureur du Faso informe l'opinion publique de l'inculpation de El Hadj Traoré, El Hadj Traoré Mohamed, Koulibaly Al-Bachir et Ouedraogo Moussa, tous trois guides religieux, suite à des propos d'une extrême gravité tenus lors de leur prêche. Ces derniers se sont vigoureusement opposés aux pratiques et à la commémoration du date du 15 mai instaurée par le gouvernement pour célébrer les pratiques ancestrales. Dans leur déclaration publique, ils ont affirmé que ces pratiques n'avaient aucun lien avec la religion et ils ont qualifié de fétichisme. Voilà. K'u y'u minɛ k'u don, ko san kelen kaso de dir'u ma. U mɔgɔ saba, u ye photo dɔw bɔ. Bon, u ye photo dɔ bɔ ko alimami ninnu de photo don quoi. An ɲɛ tɛ menottes filɛ nin la. Dɔw ko tiɲɛ tɛ. Bon, an ye démenti min fana mɛn tuguni, Ali Sabadogo ko le communiqué attribué au procureur du Faso est faux, fake news. Il s'agit d'une opération de désinformation visant à attirer des tensions et à fragiliser le vivre ensemble ainsi que le dialogue interreligieux au Burkina Faso. Conseil: vérifiez toujours les informations auprès des sources officielles avant de les partager. Fake news. Aliou, Aliou Sabadogo, depuis le Burkina Faso. O ka Burkina bɛ dɔ bɔra ko tiɲɛ tɛ quoi. Ali Sabadogo, u ko ko tiɲɛ tɛ. Ko maga minnu bɛ ka nin baara in kɛ, u bɛ fɛ ka na diinɛ kɛlɛ de wuli Burkina Faso. K'u tɛ faso, u tɛ faso fɛ. Ko Mali, ko Burkina bɛ k'i kɔlɔsi u tigiw la. Mɔgɔ min ye kuma in sɛbɛn, Burkina bɛ de fana don. Maintenant, ne bɛ adresser capitaine Ibrahim Traoré de la sisan. Capitaine Ibrahim Traoré, i ka baara taabolo ka ɲi. Je suis très fier du capitaine. J'aime beaucoup le capitaine au fond de mon cœur. Wallahi. Même si je vous même hali ne b'i critiquer kuma dɔw la. Je suis comme ça, mais je vous aime, hein. Je sais aussi que i ka baara taabolo ka ɲi. Mais an bɛ ɲɔgɔn bilasira, mon cher capitaine. Kuma min fɔra ko diinɛ ɲɛmɔgɔw minɛna Burkina Faso, dɔw ko nkalon don, dɔw ko tiɲɛ don, dɔw y'a démenti ko tiɲɛ tɛ. Bon, supposons ko tiɲɛ tɛ kuma in na, an ka kɛ tiɲɛ t'a la. Ni tiɲɛ t'a la, an b'a dɔn président ka baaraw ka ca, mais kuma in sera niveau min na bi, n b'a dɔn capitaine bɔlen bɛ kuma in kalama, parce que kuma in ye réseau fan bɛɛ ta, ko Burkina Faso k'u ye alimami mɔgɔ saba minɛ. C'est à dire, an ye photo dɔ ye, menottes bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw la. U ko ko alimami de don, dɔw ko tiɲɛ tɛ, ko minnu bɛ ka information bila ko u bɛ fɛ ka Burkina ci de. Donc Burkina service de renseignement de kan ka enquête kɛ yarɔ, tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ de. Mɔgɔ minnu bɛ ka diinɛko débat wuli, olu de Burkina juguw ye, olu de ye AES juguw ye. N bɛ segin kuma in kan, les débats religieux là, on doit faire attention. A man ɲi. C'est pas bon. Donc an bɛ conseil mun di capitaine ma, mɔgɔ minnu bɛ ka kuma in fɔ ni tiɲɛ t'a la, o kɔrɔ k'a fɔ ko ce sont les ennemis du capitaine même. Mɔgɔ minnu bɛ ka taa kuma in fɔ ni nkalon de don, la justice burkinabé doit s'auto-saisir pour arrêter ces individus mal informés, ces individus mal éduqués. Tous ceux qui créent la confusion, ce sont les ennemis, ils sont pires que les terros. Maa minnu bɛ ka taa confusion créer Burkina Faso, u k'a bɛɛ minɛ ka bɛɛ don kaso la. Le procureur doit s'auto-saisir. Burkina procureur kan ka auto-saisir. Ni nkalon don dɛ. Le service de renseignement du Burkina, u kan ka compte rendu kɛ capitaine ye. Parce que président tɛ bɔ, peut-être que capitaine t'a kalama, bon, je ne sais pas. Mais le service de renseignement est au courant de tout. U ka capitaine informé, u ka décision ta. Les gens qui créent la confusion là, Sékou Touré ye kuma in de fɔ ko l'ennemi de la révolution, c'est la confusion. Sékou Touré a dit ça. Maa minnu bɛ ka kuma in fɔ ni nkalon de don, ça veut dire que ce sont les ennemis du Burkina et Sékou Je Touré. vous demande Voilà. vraiment de voir l'avenir et de revenir à la vérité. On ne peut pas construire l'avenir en s'enfermant dans la confusion. Et nous, qui parlons de révolution et de progrès, disons, le premier ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Kuma banna, bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Donc Sékou Touré, ale y'a kuma fɔ: le premier ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Confusion de bɛ ka kɛ. Dɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ a ye misiriw datugu. Ils ont eu la haine contre la religion. U bɛ ka n kana ɲinɛ Faransi kɔ. Ne bɛ fɛ, c'est la France qui est en train d'armer les gens minnu bɛ ka marifa ta an ka wuli k'olu kɛlɛ. Mais ka wuli ka taa bara mɔgɔw ma misiriw kɔnɔ, ka misiriw lagosi, a ma deli ka kɛ Burukina tile la. Capitaine, a kɛra e de tile la dɛ. Donc i bi kɔlɔsi. C'est des gens, maa minnu don, u tɛ capitaine fɛ, u tɛ Burukina fɛ, u tɛ AES fɛ. Hɔrɔn tɛ, hɔrɔn jɛɲɔgɔn tɛ. Hali kafiri ka fisa n'u ye. Olu yɛrɛ de ka jugu ka tɛmɛ, olu ka jugu ka tɛmɛ hali Iyad Ghali kan. Les vrais terro terro la, minnu bɛ ka bɔ ka silamɛya kɛlɛ wuli AES kɔnɔ, awa, a tɛ ka kɛ dugu wɛrɛ, a bɛ ka kɛ Mali ni Burukina de. Voilà. Donc o y'o yɔrɔ bannen. Mais n'a ka sɔrɔ fana, n'a yɔrɔ fɔ ka da kan, n'a ka sɔrɔ information ye tiɲɛ de fana ye, n bɛ kuma côté fila bɛɛ de la, n'a ka sɔrɔ information ye tiɲɛ de ye k'a fɔ ko parce que nkalon min tigɛra fɔlɔ, n'a ka sɔrɔ nkalon don, a tigi b'a dabɔ de ka silamɛw la dimi. Information, n'a ka sɔrɔ nkalon don, maa min ye information bila, n'o ye Nestor Podase, n'o ye Jean Zerbo, ma, Zer, Jean-Baptiste Zerbo, Jean-Baptiste Zerbo, Nongo quoi même là. Maa minnu ye information bila, a y'u yɔrɔ ɲini, a k'u minɛ k'u don kaso la ni nkalon don dɛ. N'aw m'u minɛ, ça veut dire que aw de b'u kɔfɛ, parce que u bɛ ka capitaine de soutenir. On fait la révolution sur la base de la vérité, sur la base de la justice. Mɔgɔ dɔ tɛ se ka ko dɔ fɔ parce que o b'e dɛmɛ, mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ o bɛ minɛ. C'est pas normal dans un pays. C'est le conseil que je vous donne. Donc maintenant, o y'o kelen ye, parce que c'est des choses comme ça qui révoltent le peuple. Ni ne bɛ na ni guerre civile ye jamana kɔnɔ, moi je sais de quoi je parle. Voilà. Donc maintenant, si cette information est vraie, information bɛ k'a fɔ ni tiɲɛ de fana don fana, k'a fɔ ko alimamuw de minɛna Burkina Faso, ka nɛgɛ juru, ka nɛgɛ ta ka kɛ alimamuw na, ka alimamuw tɛgɛ siri ka taa n'u ye, o b'a yira k'a fɔ ko o ye k'o filmer a, parce que photo min yira la, ni tiɲɛ de fana don dɛ, n t'a dɔn ni tiɲɛ don dɛ, mais n'a ka sɔrɔ tiɲɛ fana don ko alimamuw de filɛ nin ye Burkina Faso, k'olu de minɛlen filɛ ta ko ka nɛgɛ kɛ olu la, k'olu photo ta tan, c'est une insulte contre la religion musulmane. Capitaine IB, a bɛ se ka kɛ capitaine n'est pas au courant même, peut-être capitaine n'est pas au courant. Mais n bɛ mun fɔ capitaine ɲɛna? Faama man jugu, farama faama kɛrɛfɛmɔgɔw de ka jugu. N'a ka sɔrɔ k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de minɛna ta ka nɛgɛ kala, a ma minɛ ka ani terro terro bɛ complice la, mais a ye kuma dɔ de bɔ a da ka humilier, ka nɛgɛ kala tan, ça veut dire que c'est très grave. Parce que dans l'histoire du Burkina Faso, président fɛn fɛn tɛmɛna, ne b'a dɔn Burkina, presque, est-ce que a bɛɛ tɛ chrétien de ye? Olu ma deli ka se diinɛ ɲɛmɔgɔ ma tan. Je n'ai jamais vu un leader religieux du Burkina Faso, que ça soit chrétien ou musulman, ko Burkina ɲɛmɔgɔ dɔ filɛ k'a libu, k'a humilier, ka nɛgɛ k'a la, ka photo ta ka bila bɔlɔlɔ kan. Ça ne s'est jamais passé. Capitaine IB, I b'i kɔlɔsi, i ko ka di ne ye trop. Tu es sur la bonne voie, mais les religieux là, u to yen quoi. Président o président, religieux kɛlɛ a bɛɛ binna. Capitaine IB, e o Assimi o, aw si tɛ se religieux ninnu na, aw to yen. N'i ye religieux kɛlɛ, i bɛ yɔrɔ na bi, tɔgɔba b'i la. Mais n'i donna religieux kɛlɛ la sa, i tɔgɔ bɛ tunu. Yala Assimi tɔgɔ tununa, mɔgɔ tɛ ka Assimi tɔgɔ fɔ. N'i m'i kɔlɔsi, n'i ma religieux tɔ dɔrɔn, i tɔgɔ bɛ commencer ka tunu sisan. N bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna. I bɛ tu sur un terrain glissant, mon cher capitaine. A bɛ se ka kɛ i t'a kalama, peut-être capitaine n'est pas au courant même. Mais les gens qui sont en train de taper là, que c'est bon là, oui, oui, c'est bon là, ce sont tes premiers ennemis. Parce que, un d'abord, et, mais, mun fɔ capitaine ɲɛna, religieux mun filɛ tan, n b'a fɔ capitaine ka service de renseignement ɲɛna, a ka to ka capitaine informer sur certaines choses qui se passent au pays. Peut-être u y'a fɔ ou bien u m'a fɔ, je ne sais pas. Je ne suis pas en train d'accuser le capitaine, n tɛ ka capitaine accuser dɛ, mais n bɛ ka conseil de di. Mon cher capitaine, kana sɔn maaw ka wuli ka taa fɛn dɔ fɔ n'a ka sɔrɔ kuma in ye tiɲɛ de ye ko tigitigi ko ni alimamuw de photo talen filɛ. Même Assimi n'a jamais fait ça aux religieux. Même Assimi, que moi je n'aime pas du tout, il n'a jamais humilié les religieux jusqu'à ce point. Assimi Goïta ma deli ka Mali silamɛ dɔ minɛ ka nɛgɛ k'a la ka photo ta, mais a kɛla Burukina. N'a ka sɔrɔ a kɛra Burukina ka tiɲɛ de don ko a ye silamɛ dɔ de minɛ ka nɛgɛ k'u la k'u photo ta, ça veut dire que c'est très grave, c'est une faute très grave. Religieux to yen, religieux ti jugu ye, ils sont pas tes ennemis. An ka histoire bɛɛ la, Modibo Keita erreur mun kɛ, Thomas Sankara ni ye erreur minnu kɛ, beaucoup de nos leaders, a leader fɛn fɛn tɛmɛna, u sera an ka chef coutumier b'an ka religieux ma, a président fɛn fɛn y'a tenté, a bɛɛ taara jiwoyo fɛ. Et capitaine IB, i tɛ se religieux la. Je vais être très honnête avec toi, je t'aime beaucoup, capitaine, mais i tɛ se religieux la. Assimi tɛ s'u la. C'est le peuple. Quand on parle des chefs religieux, c'est le peuple. N'i ye kelen kɛlɛ a daminɛ ni mɔgɔ b'a ja i bolo. Modibo Keita binna, dɔ wɛrɛ tɛ, religieux ka ko de don. Modibo Keita est venu au Mali, les chefs religieux là, o tɔgɔ kun tɛ fɔ. Modibo Keita a combattu les chefs religieux. Ça, c'est une grosse erreur. Modibo Keita ye mun kɛ? Tous les religieux se sont ralliés aux côtés des militaires pour faire le coup d'état contre Modibo Keita. Don min na Moussa Traoré coup d'état kɛ Modibo Keita la, toutes les mosquées du Mali presque, a bɛɛ tun bɛ ka duwawu don, a bɛɛ, ils ont tous prié pour Moussa Traoré. Billahi, ils ont tellement, tous les grands imams du Mali u si tɛ Modibo Keita fɛ. Pourtant, c'est le meilleur président du Mali, parce qu'il a combattu les religieux. Ça, c'est une réalité. Moi, je suis héritier de Modibo Keita, mais je dois reconnaître cette erreur qu'il a commise. Ne ye Modibo Keita ka héritier de, mais walayi, Modibo Keita ani ɲɔgɔn y'u combattu, a ma silamɛya kɛlɛ dɛ. Il n'était pas contre l'islam, mais il était contre les chefferies, tout ça là. Bon, olu y'an ka laadaw de ye, i tɛ se k'olu bɔ yen. Bon, mɔgɔ caman fana bɛ erreur la, u b'a fɔ tuguni, confusion dɔw bɛ ka na, u bɛ k'a fɔ wayi, an tɛ arabu, an tɛ arabuw ka ko la, u bɛ ka na ni débat, les faux débats là. Mais je ferai une vidéo spéciale sur ça. Capitaine IB, kana sɔn mɔgɔ dɔ ka to ka débat kɛ Burukina ka religieux la gosi. E ye silamɛden de ye, e kana na fanga la e sababu ka to silamɛw ka neni Burukina Faso. Nestor Podase bɔra ka alimami Samori Ture neni, o ma minɛ ka don kaso la dɛ. Mais ko alimami dɔw bɔra k'a fɔ ko an ka bolisɔn ko ninnu ko haramuyalen don, olu taara kaso la. O mu, ça veut dire que on peut insulter l'islam au Burkina, ça peut passer, mais quand un chef religieux dit quelque chose contre les féticheurs, o bɛ taa kaso la. Ça veut dire que, est-ce que e yɛrɛ b'a kalama ko, est-ce que peut-être même capitaine bɛ nin kalama ko nin bɛ ka kɛ? Nin bɛ ne hakili jigin Modibo Keita ka miliciens de la. Modibo Keita ka miliciens tun bɛ mɔgɔw maltraiter. E, Modibo Keita ka miliciens ye mɔgɔw sɛgɛn dɛ. A ye taa an ka cɛkɔrɔbaw ɲininka. Ne mamuso, n'i ye Modibo Keita tɔgɔ fɔ ne mamuso ɲɛna dɔrɔn, a bɛ a tɛ a bɛ a bɛ ni min kɔlɔsi, a b'i bugɔ ni bere ye. Ma grand-mère, a tɛ fɛ ka Modibo Keita tɔgɔ mɛn, parce que miliciens y'u sɛgɛn. An ka fanga caman bɛ bi, ce sont des fautes comme ça. Laissez les chefs religieux. Jafar mun bɛ Burkina Faso, Jafar kun bɛ Blaise nɛni o wajulukɛla. Jafar, les chefs religieux, Jafar e Jafar mun bɛ Burkina, n ko Jafar kun bɛ Blaise nɛni. Aw kana fɔ K'a bɛ liberté d'expression minɛ les chefs religieux, laissez-les parler. N'a ko k'a b'o de minɛ, i bɛ bin dɛ. Capitaine, n'i ko n'a ko k'a b'o de kɛlɛ kɛ, ko k'olu ka liberté bɛɛ minɛ u la, ko bɛɛ ka to e kɛ k'e de chef ye, tu vas tomber. Ni kuranɛ cɛ, i bɛ bin. Capitaine, n'i ma religieux to, n'i ma bin, o kɔrɔ n tɛ halaladen ye. Ils sont plus forts que toi. Je vais être très direct avec toi. Parce que les petits crapauds qui crient à gauche, à droite, là, ou tu fais donc, laissez les religieux. C'est un truc là, ni mec à Mali ni Burkina de. Sinon, le Niger là, il n'y a pas ces problèmes là-bas. Moi, sariya ko kuma fɔra Niger. An ko k'an bɛ AES la, Niger bɛ k'a ka religieux bonya, il n'y a pas ces problèmes. C'est le Mali, capitaine, n'i ko k'i bɛna religieux ka liberté de minɛ u la, k'i b'u contrôler, tu ne pourras pas le faire, tu vas échouer dans ces cadres-là. Il ne faut pas se créer trop de fronts. Il y a la France, il y a la CEDEAO. On a tellement d'ennemis, les pays voisins. Cɛ, an kana na ennemi wɛrɛ créer an yɛrɛ ka dugu kɔnɔna na, o ye ne ka côté de ye. Moi, j'aime les capitaines, je vous aime tous. Mais tout ce qui amène la confusion dans la révolution, an ka b'o kɔnɔ. Ne ka kuma banna. O de kun don. Ala ka barika don capitaine, Ala ka barika don Burkina la. Que Dieu bénisse le Burkina. O de kun don. Malien fɛn fɛn bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔ la. A bɛ Sendwave application télécharger. N'a y'a télécharger, a bɛ ne ka code promo don urgent 10 euros bɛ na, o y'a yɛrɛ ta. Kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ lajɛlen don. N'a ka banque information bɛɛ lajɛlen don, aw somɔgɔ min Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, a b'olu ka Orange numéro ta, n'u tɔgɔ bɛ carte kan. N'a wari c'u ma, a b'a sɔrɔ Orange Money na sur place. Wari ciko fɔlɔ, a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara. Wari ciko filanan, sabanan, bada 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 bada, 1 euro 99 cent. Sendwave photo filɛ nin ye. N'a télécharger dɔrɔn, a bɛ ne ka code promo don urgent dɔrɔn, 10 euros bɛ na, o y'a yɛrɛ ta ye. O de don, a k'an bɛn, ciao.